kumanakaw ka taa se tungaralakaw ka daminɛ karamɔgɔ bina tungara la ka taa balima bɛɛ lajɛlen an b'u fo n'u tɔgɔ ye ka tila ka an ka sirifow fo ni groupement leader jeunesse o mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen dalanɛ ye Sherif Shuala Baya Haidara an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ bɛ ala deli maa minnu ka taama u sen ka don i ka du kɔnɔ Sherif Shuala Baya b'o mɔgɔw la ka sababuya kɛ mun ye min ma'asharin hubbuhum dinun wa bughduhum kufrun a bɔra mɔgɔw de la maa minnu bɛ n'olu kanu yɛrɛ de ye diinɛ ye u kɔniyani n'u kɛlɛli o ye kunangoya de ye ala k'an kisi a ma nunu ye mɔgɔw de ye maa minnu bɛ n'u taamana ka don yɔrɔ o yɔrɔ la ni barika bɛ don o yɔrɔ la o ni dugawu jaabi bɛ don o yɔrɔ la o bɛ taama ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la o ni o du kasara n'o jurumu n'o fɛn bɛɛ lajɛlen de don o la sirikɛ Muhamadu Kumako k'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn i ni taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen waati na koron o koron a bɛ wajibiya an ka hali n'a bɛ kɛ dakuruɲɛ fila ye k'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn i ka nali la laɲini tun ye min yɛrɛ ye i tun ka se ka kɛnɛ in sɔrɔ ka mikoro minɛ hali n'a bɛ kɛ dakuruɲɛ fila ye k'o lase a silamɛw ma bon wagati koro ni kow kɛcogoya kosɔn ni yɛrɛ bɛ wasa kɛ n'an dalen b'a la alikiyama don nin bɛ kɛ dalilu ye an bolo ka d'a kan bi kulli daharin rijaluhu tile bɛɛ lajɛlen ni a cɛw de don wa wagati bɛɛ lajɛlen n'a ko ɲɛnɛbɛbagaw de don mɔgɔw de b'a fɛ bi karamɔgɔw ka ɲɛrɔ karamɔgɔ ninnu tile ta kɛ bi karamɔgɔw ka yɛlɛ fali kan i n'a fɔ Sɔmɔri Futi ninnu yɛlɛla fali kan cogo min maa si tɛna yɛlɛ fali kan yan o don kama olu tun b'o kow ɲɛnabɔ cogo min o de tun b'u ɲɛnabɔ cogo ye bi diɲɛ laban de ni Shuala ninnu n'a ɲɔgɔnnaw tɛ jɔnni bɛ se ka diinɛ di o tigilamɔgɔ ma te premier la ni Shuala ninnu tɛ Shuala n'a ɲɔgɔnnaw olu n'a ɲɔgɔnnaw de kɛmɛ silamɛya jigiya ye bi wa an ka bonya bɛ a kan an ka danaya bɛ a kan vraiment a nana an ka ko la ne de bɛ Muhamadu nɔ na n bɛ kuma ni Muhamadu dalanɛ ye n'o tɛ ne kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn n ka lahalaya kɔnɔ mais n ka cogoya la n yɛrɛ tɛ maa sɔn ne fiyewu nka nin ko in nin ne ka ko de ye ne de ye Muhamadu ye Muhamadu de ye ne o tuma na donc a mana kɛ cogo cogo an jigi ka ɲi sirifikɛ la an b'a ɲini a fɛ an ka ŋaniyaw hamiw bɛ an na tɔɔrɔw b'an na degunw b'an kan kami sisan Tyson sagali si kan tɔgɔ sɛbɛn a la i tulo b'a la ɲinɛ da kana fɔ n kɔ dɛ o tuma na grand frère ka sagali si kan tɔgɔ sɛbɛn a la kami sisan o tuma na bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya siri surukɛ bɛna dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ka hamiw la an ka karamɔgɔw ka yamaruya la ani an bangebagaw ka yamaruya la kumanakaw ani tungaralakaw an bɛ a ɲini u fɛ u ka jɛ n'u ka yamaruya kɔnɔ an ka sirikɛ bɛna dugawu kɛ mɔgɔw ta yɔrɔw ka ca bi ko ka ca kojugu ka fo ka taa se an ka karamɔgɔ tɔ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛ fɔlɔ ka kɛnɛ kan depuis Sinzali fo Bamakɔ yan o ye soko ye quoi an yɛrɛ ye Sinanika de n ye kuma ye n ka télé la don min na n y'a dɔn n ka télé so de la a bɛ wajulu k'a la a b'a ka moriya fɛnw fayidaw di mɔgɔw ma n y'a fɔ Tyson ye n ko mɔgɔ min filɛ ka kuma nin n ko nin ni mori kumakɛlaw tɔw tɛ kelen ye n y'a fɔ sen fila yɛrɛ parce que n k'a bɛ kuma ni ladabu ye a bɛ kuma ni bonya ye a bɛ kuma ni danaya ye a yɛrɛ la n ko dansago kuma fana t'a bi parce que sisan moriya kumaw kɛlen don dansago de ka taa moriya fɔ arajo la ka taa fɔ télé la ne bolo o kan ka kɛ o hali kira cira de k'a kana a ɲɛfɔ ɔ ni kira kun ma kuranɛ ɲɛfɔ a tɛ ɲɛdɔn dɛ wa ni mɔgɔ min fana ye moriya ɲɛfɔ a kan ka ɲɛfɔ a ka dɔn fɛn min don Abdul Fattah Tuhi a ye kitabu caman bɔ moriya gundow la a tun bɛ mɔgɔw kala hali i ka kunkɔrɔ dunan jukɔrɔ Abdul Fattah a tun bɛ ala tɔgɔ ci mɔgɔw ma i b'i ka kunkɔrɔ dunan kɔrɔ ta i b'a sɔrɔ yen a tun bɛ Egypte de donc ale kɛra mɔgɔ ye min ye moriya bɔ a ti ko mɔgɔw tɛ s'a ta ye ɲɔgɔnna la mais ale kɛra mɔgɔya ka wagati kɔnɔ min fana y'a ta da kɛnɛ kan ni min y'a da kɛnɛ kan alhamdulilayi i n'a fɔ ala yɛrɛ o fɔ saraka bɛ da kɛnɛ kan a bɛ dugu fana a fila bɛɛ ye hɛrɛ donc n ka na yan nɔ u ma yɛrɛ ka mɔgɔya dɔn ani n ka kalanden bɛ ɲɔgɔn bolo Sefula ye bon Sefula ye ni mɔgɔ caman jɛra nka a bɛ mɔgɔ min tanu an ye o y'ale ye a n'an yɛrɛ ye min ye fana donc mɔgɔ min bɛ se ka i hakili to i mansaw salen na i kelen kɔfɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i jɔ n ka dugawu k'u ye o mɔgɔ man ca dɛ donc n b'a fo
mbalmakɛ sugule an b'a fɛnɛ fo n'olu yera nin kɛnɛw kan ni ziyara kɛ yɔrɔ ninnu na u yer'u ye yɔrɔ la ne ye sugule fɔlɔ min dɔn o y'an ka Daravillaka ye parce que an bɛ se k'o fɔ a bɛ jigin dɔgɔnuna la bɛɛ tun bɛ bɔ a kalama n'a nana donc an ka Sirifilakaw Muktar Hayidara ani a dɔgɔkɛ ou bien a fanicinin a binakɛ Bashir Hayidara ali an ka Kaninakaw Abdala Hayidara an yɛrɛ ne yɛrɛ fa kalanna Kanina de la yɔrɔ ko in y'o de ye ne fa ni Sidimoro Kane u bɛɛ kalanna yɔrɔ kelen ale taara olu ka du de kɔnɔ ka kalan donc n'a y'olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka se Cheikh Mama Famantaw ma donc an b'a dɔn dugawu min bɛ kɛ a bɛ jaabi ne yɛrɛ ka sumaya ka na saraka bɔ de b'an fɛ yen n kɔrɔkɛ a fatura n fakɔrɔba den don a tile 40 tun ye bi ye donc voilà amina yarabi an bɔra yen dɔrɔn an y'an tilen ka na parce que o daminɛra fo seli fana de bon ka fɛnw kɛ ka ban fo 15 heures mais ala y'a kɛ Tyson bɛ sira dɔn kosɛbɛ ale bɔra n'a an ma montage ba kɛ quoi donc an y'an yɛrɛ sɔrɔ yan teliya la sisan fana an kan ka taga Mamarubugu la n'o tɛ an tun bɛ to yan fo k'a bɛɛ ban ka bɛɛ labila mais sisan alamisa o alamisa an bɛ taa yen ka taa ziyara kɛ bon o yɛrɛ tɛ problème ye mɔgɔw de an ye rendez-vous de di mɔgɔ dɔw ma o y'a sɔrɔ ale ka ci ma na sinon an tun b'o fana bila don wɛrɛ la donc an bɛ yafa deli an kɔrɔw fɛ tunkara an bɛ yafa deli ka yafa deli ale yɛrɛ fɛ ka se ka sira di ala ka san wɛrɛ ta yira ala k'an mɛn ka saraka bɔ maabadenw de bɛ se ka hakili to u bangebagaw o ye tiɲɛ wala ni maa ni sara o su kɛra su fu de ye o ye tiɲɛ wala mɔgɔ min si kɛ maaniya kan fɔlɔ ziyara ma ɲi moriya ma ɲi mawuludu ma ɲi mɔgɔ min y'a si k'o fɔli la e tɛ ziyara o mɔgɔ min ye maabaw dɔn k'a to dugukolo kan k'a dɔn ko n fa sara n mɔkɛw sara ne yɛrɛ kan ka dugawu k'u ye i n'a fɔ alakira tun bɛ taa dugawu kɛ Bakiya kaburudon na kira y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ k'o la an ba Ayisa ka hadisa bɛ yen k'ale ye kira bɛlɛ su dɔ fɛ k'a taara Bakiya kaburudon la k'a bolo jan su ye k'a ko i ka kira t'i janfa bali n taara de Jibirila nana fɔ ye ko su dɔ bɛ ɲangata la ko n ka taa dugawu k'u ye kira y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ k'o la ni mɔgɔ min nana diɲɛ laban na k'i bɛn'o lagosi o y'i ka ko de y'i bolo ye mɔgɔ barikamaw kɔni b'a kɛ an bɛ ala de deli ala ka barika in don a la sirakɔrɔ ninnu ala k'an maa kan an bɛɛ kan k'an jija ni ɲɔgɔn na ka to k'a sigi kuma bɛɛ an faw ye an baw ye an mɔkɛw ye pour que an ka ko in ɲɛnɛmayalen ka to parce que n'an ka sirakɔrɔ ninnu ye walahi ziyara ni mawuludu moriyaw tarika siraw siga foyi t'a la diinɛ in bɛ to lafiya kɔnɔ a bɛ to kɔlɔsi kɔnɔ mais n'an y'an sigi ka côté dɔ in lajɛ jamana yɛrɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ a kuma ala k'an kisi u tɔɔrɔ subahana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi